Mali ma trophée fosi di ma ko min se kan kunkɔrɔta ko don dɔ bɛ kɛ don dɔ tɛmɛna ko nin den ye Bamako ɲɛnafin bɔ o ma kɛ ne ma ye mais n bɛ Ala fo n jatigiw ye fɛn bɛɛ di yan i b'a sɔrɔ a t'u hakili de la fɔlɔ mais n kɔni b'a ɲini o fɛ n'a ma di yan ɲɛnama ni sara n'u y'a da su kan n tɛ yafa dɛ Tedo ni Mali nana Mali la yan a ye kasɛti fɔlɔ min produit o kɛra ne ka album ye mais ne ma tamani d'or sɔrɔ ka ye et puis n tɛ nege trophée nɔfɛ Ala barika la mɔgɔ kan ka nege trophée nɔfɛ fɛn fɛn na Ala y'a nɔgɔya ne ye alhamdulilayi mais Ala fo si ni kɛnɛya kɔnɔ ni fɛn bɛɛ bɛ yen ka ban fɛn bɛɛ b'i bolo mais o hakili de m'a ye fɔlɔ wa ou bien kuma dɔ bɛ kɛ n bɛ n yɛrɛ ɲininka ko mɔgɔ b'a fɔ m'a ye nin kɛ a ye nin kɛ est ce que a kun ka di mɔgɔw ye parce que trophée bɛ dila minnu ma olu ma wusa ni ye ne ka kasɛti o kasɛti ni fasa 5 b'a la i b'a sɔrɔ dɔnkili 5 wɛrɛ b'a la min bɛ kuma jamana kan min bɛ kuma an ka société kan min bɛ kuma musow kan mais n b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna an kana diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ relation ko ye an ka mɔgɔ dɔw ko ɲuman dɔn yan'o sa don cɛ n'o tɛ sali la ka fɛn dɔw fɔ nafa t'a la dɛ nafa foyi t'a la ni n ye médaille datɔ ye su kan miiri bɛ janya kojugu miiri bɛ jigin n yɛrɛ t'a la jɔn i mɛnna togo togo don dɔ i bɛ sa mais i salen i ɲɛnaba bɛ fɛn min fɛ ko yan'i ka jɛgɛwalan kɛ ka su fifa a naji tobi k'a da banabagatɔ ma bani n denw fana ka se ka fɛn dɔ yira an ba ye nin baara kɛ Mali kɔnɔ a sara ni yan'a ka sa nin dira ma mais i salen ka taa buru fiyɛ k'a da k'a tɛ diya ne kɔni ye dɛ ne kɔni sara ka sɔrɔ a ma di ne ma ne yafara si bɛ kuma la n'a fɔbaga